farafina ɲɔgɔn kunbɛ ba senatolanta bunagun kan Côte d'Ivoire kaw fɛ a bɛ daminɛ sinigɛnɛ sibiri janvier kalo tile 13 san 2024 na o hukumu kɔnɔ an b'an sen fa ka taa Côte d'Ivoire kaw fɛ VOA baara ɲɔgɔn radio so min tɔgɔ Albayan ka bɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ o baarakɛla Aïchatou Kone bɛ ɲɛfɔli k'an ye k'a labɛnniw kan kɛrɛnkɛrɛnɲɛna jamana caman nana ka ban Côte d'Ivoire kaw fɛ minnu bɛ na u ni yɔrɔ ta kɛnɛ kan Aïchatou Kone. Côte d'Ivoire jamana b'a yɛrɛ labɛnna ka farafina jamana 23 kunbɛn sena dɔrɔntan ko la min ye Coupe d'Afrique des Nations sigida 34nan min kɛra Côte d'Ivoire dugukurun kan. Dugu lorun de bɛna dɔrɔntan ni kunbɛn Abidjan, Yamoussoukro, Bouaké, Korogo ani San Pedro. Labɛnniw bɛ kɛla dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na. Kunu araba Côte d'Ivoire gouvernement ɲɛmɔgɔ Premier ministre Robert Begré-Mombe ka sira kuraw dayɛrɛ min ye Y4 4e pont ani Abobo tunnel. Sira ninnu bɛɛ laɲini le ye ka taga ka seri nɔgɔya mɔgɔ min nugu bɛ nana dolantan ni kɔnɔna na. Jamana 23 ninnu la caman sela Côte d'Ivoire jamana kan. A daminɛna ni Maroc waraw le ye olu sela Côte d'Ivoire jamana kan kari tɛmɛni janvier kalo tere 7 la. Olu sun kelen Guinée Bissau olu le sela an fɛ yan. Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau olu le bɛna ɲɔgɔn dan kan ni daminɛma yɛrɛ n'o bɛna kɛ sibirilon janvier kalo tere 13 la. Kunu araba Égypte, Ghana, Nigeria, Algérie ani Sénégal olu fana ni sela Côte d'Ivoire. Mɔgɔ joona ninnu kɔnɔ ka se o kɛla Égyptienw ye olu bɔni kɔ Sénégalais fana ni sela. Kunu terefɛ yɔrɔ la Black Star Ghana olu fana ni sela Côte d'Ivoire ka fara olu kan Nigeria ani Algérie. Côte d'Ivoire ɲɛmɔgɔ y'a laɲini ne ye dolantan nin ye kɛ nisɔndiya bɛn ani sabati la o le kama o ko o tɔgɔ kɛ ko kan de l'hospitalité. Aïchatou Kone ka bɔ Albayan na Abidjan, Côte d'Ivoire. Hakilina jigina kan ɲɔgɔndan kurumi karili bɛ tan sinigɛnɛ sibiri janvier kalo tile 13 san 2024 na Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan o ɲɔgɔndan dɔrɔn de bɛ tan o don na o don dugusajɛ kari janvier kalo tile 14 san 2024 ɲɔgɔndan saba nɛgɛ 14 waati Nigeria Guinée Équatoriale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 waati Égypte ale ni Mozambique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 20 Ghana Cap Vert olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 15 san 2024 na o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 14 Sénégal Gambie nɛgɛ 17 Cameroun Guinée nɛgɛ 20 Algérie Angola ntɛnɛn janvier kalo tile 16 san 2024 na o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 14 Burkina Faso Mauritanie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 Tunisie Namibie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 20 Mali Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 17 ɲɔgɔndanw o filɛ ɲɔgɔndan fɔlɔ nɛgɛ 17 Maroc Tanzanie ɲɔgɔndan filanan nɛgɛ 20 RD Congo Zambie janvier kalo tile 18 o ɲɔgɔndanw filɛ nɛgɛ 14 Guinée Équatoriale Guinée Bissau nɛgɛ 17 Côte d'Ivoire jatigi Nigeria nɛgɛ 20 Égypte Ghana janvier kalo tile 19 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 14 Cap Vert Mozambique nɛgɛ 17 Sénégal Cameroun nɛgɛ 20 Guinée Gambie janvier kalo tile 20 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 14 Algérie ale ni Burkina Faso olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 Mauritanie ale ni Angola bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 20 Tunisie ale ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 21 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 14 Maroc ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 Zambie ale ni Tanzanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 12 ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 17 Guinée Équatoriale ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 kelen na Guinée Bissau ale ni Nigeria bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 20 Mozambique ale ni Ghana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 20 halisa Cap Vert ale ni Égypte bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 23 o ɲɔgɔndanw dantigɛlen filɛ nɛgɛ 17 Guinée ale ni Sénégal bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Gambie ale ni Cameroun waati kelen na nɛgɛ 20 Angola Burkina Faso nɛgɛ 20 waati kelen na Mauritanie Algérie janvier kalo tile 24 nɛgɛ 17 Afrique du Sud Tunisie o waati kelen na nɛgɛ 17 Namibie Mali nɛgɛ 20 o don kelen Tanzanie RD Congo nɛgɛ 20 kelen na Zambie Maroc o bɛ kɛ turu fɔlɔ ɲɔgɔndanw kuncɛlen ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don.